Biologie, o bɛ fɔ cogo di an ka kan na? Ɔ, nin kɔni ye an nalen ye an ka kalanbolow tɔgɔ ɲɛfɔli la an ka kan na sur l'espace, comment dirais-je, lakununni fɔgɔbɛ kan. An ye caman wɛrɛw fɔ ka tɛmɛ nin ye. An selen biologie de ma sisan. Biologie, o bɛ fɔ cogo di an ka kan na? Bio, o ye min bɛ ɲɛnamaya la de ko ye. Logie, o ye a kalanni de ko ye. O la, a ye biologie ye fɛn nimaw lihala bɛ cogo di, u bɛ cogoyaw bɛ cogo di, u bɛ ɲɛnamaya kɛ cogo di, u bɛ sa cogo di, u ka ɲɛnamayaw bɛ kɛ cogo di, o ko ɲɛɲinini n'a kalan, a bɛ fɔ o de ma ko biologie. O la, biologie fɔcogoya an ka kan na, o de ye kɛndɛ karan ye. O rɔ, i ka n'i kɔnɔrɔ miiri bilen ko n bɛna biologie fɔ cogoya jumɛn na an ka kan na dɛ. Biologie, ale de ye kɛndɛ karan ye. O la, n'i y'i abonné an na, comment dirais-je bɛ bɔ i ka kuma la, i bɛ se ka kumaw fɔ a fɔcogoya yɛrɛ yɛrɛ la. I ni ce.